Actuel media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi an bɛ wasolon ka sabu kɛ an bɛ wasolonkaw ka du kɔnɔ kabaya mɔrɔ an ye samako caman k'a nɔfɛ émission in kɛnɛ kan ala nana n'a ka n'a ye a yɛrɛ nana bamakɔ yan an fana wulila ka sɛgɛrɛ a jabala la an bɛ wasolon ka bɛɛ fo ka kabaya ka bɛɛ fo mɔrɔ Isumaworo ka bɔ min ka na min n bɛ fɛ i ka foli kɛ filɛbaga ni kanubaga bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye i danso Mayiga n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ a minnu wulila ka na an ɲininka an ka kɛwale la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ ye o de ka di ma kabaya mɔrɔ Sumaworo ka bɔ min ka bɔ jɔn ni jɔn na ani bi i sigilen bɛ min bi ani i bɛ baara jumɛn kɛ bi Mayiga ne bɔra kabaya ne bɔra Zolomini cɛmɔgɔ la o den ne ye kabaya satigi de ye satigi dɔgɔkɛ le ye Zolomini ye donc ka bɔ olu la ka sigi kabaya olu nɔ la donc aw ni kabaya satigi ninnu bɛɛ bonda kelenw ye Mayiga ne bɛnbakɛ yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye n bɛnbakɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye satigi ye kabaya ka bɛɛ b'o kalama kabaya mɔrɔ n diyara n ye kosɛbɛ ɲininkali damadɔ b'an bolo Somaya gun kan ka sabu kɛ i ye Somaden i bɔra Soma dugu kɔnɔ wa i bɛ Soma jamana kan n'o ye Wasolon ye mɔrɔ Somaya Wasolon bi an b'a ye k'a fɔ Soma kɔmatigiw ka ca Wasolon kosɛbɛ nka kɔmako bolo ma e kɔni bɛ mɔgɔw bilasira mɛ e yɛrɛ tɛ kɔmatigi ye k'a fɔ k'i sigilen bɛ kɔmako dɔrɔn ma i tɛ kɔma labɔ an ma deli k'i ka kɔma sɔn ko mɛn fɔlɔ yala e ka Somaya bɛ taabolo jumɛn de kan ni danfaraba bɛ ani Wasolon Soma tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mayiga an ta Somaya an wolola la de an m'a ɲini an ɲɛ la donc an b'o kɔnɔ ka na se bi ma kɔmako fana nana don a la o fana n'a dumuni de dɔ bɛ se ka kɔma ta a t'a labɔ mɛ ani kɔmatigi bɛ jɛ ka baara kɛ donc an bɛ taa o gun kɔnɔna de la donc i tɛ se ka suya fɔ Wasolonka kɔni ye mɛ kɔmako kɔni tɛ taa suya kɔ n'o ma dafa i la i ka tɔgɔ bɛ da n'o ma dafa i la suba i b'i ka sago ye donc n'i ye tɔgɔ bɔlen ye ka se nin ma o y'an wolola kɔnɔ donc ka na se bi ma kabaya mɔrɔ n diyara n ye kosɛbɛ halisa an bɛ foli d'i ma émission dɔnni kɛnɛ an b'a kɔnɔna la n'i y'a ye bi an yɛrɛ y'an sama kosɛbɛ a bɛ san 2 bɔ mɔrɔ nɔfɛ nin émission ko in na kun wɛrɛ tɛ Madu Sangare ni o ye Wasolonkaw ka gɔnifɔ kɔnɔba dɔ ye n'an tanyana a bɛ san damadɔ bɔ mɔrɔ a ka fɔli o fɔli mɔrɔ n'a nana Bamakɔ yan a bɛ taa bɛn ni Madu ka waati Madu ka suguya la a bɛ yen Madu ka ko a bɛ yen an yɛrɛ ka cité Actuel Media ɲɛnajɛ a bɔra fo kabaya siɲɛ 2 ka na a kɛnɛ kan donc o bonya n'o ma mɔgɔ min fa hali ni ye sanu d'a ma a t'a fa kabaya mɔrɔ i sɔnna bi k'an bisimila i ka so yan émission kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo bi Somaya Wasolon ani kunu Somaya Wasolon est ce que danfaraba t'u cɛ wa est ce que Wasolon Somaya tɛ a tɔgɔ kɔrɔ bolo bi wa mɔrɔ an mun ye Wasolon ka den Mayiga Somaya t'a tɔgɔ kɔrɔ bolo dɛ halisa Somaya kelen de bɛ yen tanaba bɛ yen mɛ ni ko kɛbaga cayara i bɛ taa sɔrɔ dɔ in n'a karan cogo min na i bɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔ t'a karan ten n'o cayara jama la donc ko caman bɛ fɔ ka sɔrɔ a sɛbɛlama bɛ yen donc o kɔni de don Wasolon Somaya b'a nɔ la a fɔra cogo min na a kelen bɛ yen a bɛ yen namara t'a la ayiwa baasi t'a la n'i ko ten an kɔni bɛ foli kɛ Wasolon Soma bɛɛ la Madu Sangare de la ka kuma dɔ fɔ ko Mayiga ko kasobonba falen don Soma la ko mɛ Wasolon Soma t'a la n ko ko Madu n y'a ni kuma ye kumaba don mɛ n ko tiɲɛ fana don parce que ne ka Wasolon Soma tɔgɔtigi dɔ ye k'a fɔ ko ala ye lajarabi s'a ma a kɔni ma kɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi o ma donc kabaya mɔrɔ Somaya tɛ taa ko dɔw kɔ Sukɛlɛ b'o la comment ça s'appelle Kɔrɔtɛ ko b'o la janfaw sirila wa wala ko dɔw kɛra i kɔnɔna la n bɛ fɛ i ye janjo gɛlɛn minnu kɛ Somaya kɔnɔna la ne bɛ se k'i da don a damadɔni na ka sabu kɛ ko bɛɛ n'a gɛlɛya don a bɛ baara min kɔnɔ ne b'a dɔn gɛlɛya b'o fana kan d'accord Mayiga n'i y'o fɔ n b'o ɲɛfɔ i y'a ɲɛfɔ cogo la malo bana ɲɔgɔn b'u la a bɛ yɔrɔ b'u la da fɛ ni fɛn fɛn ye n ye tan n tɛ fili mɔgɔ tɛ fili n ma quoi ɲɔbulaka la kɔmatigi dɔ bɛ yen ko Bangali jinɛ kɔmatigi de don donc o ka ko daminɛna ka ne to yen ala y'a kɛ an tun bɛ jɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ la muso dɔ bɛ yen
muso suruman fimanaya di ɲɔgulaka bɛɛ b'a dɔn ta o don an tora tolo na a ko n'a y'an ye jɛmɛkan mɛn don o don o don k'a bɛ fa don an na ne bɛ min nɔfɛ o ko an ka yen fanfɛla to yen walayi a kɛra bangali bɛ ne la n'a y'a ye a b'a sereya ne ko a ma n k'o tɛ kɛ n ko n ko k'a fɔ muso ye sini o waati komasun tun bɛ kɛ ntɛnɛn ka dugu bɛ tarata la jumasu bangali yɛrɛ bɛ bɔ a bɛ dugu yala ntalanin bɛ k'a bolo ne taara fɔ muso ma komi ntɛnɛn su fɔli ko jɛmɛkan kana mɛn o kɔfɛ n k'an bɛ kuma labɔ arabalon ka dugu bɛ alamisa la a ko n'a k'a kɛ k'a b'an bɛɛ ju ci a y'a nɛni cogo la donc ala fana y'a kɛ muso de y'a fɔ n bɛnɔkɛ bɛ ko boyi a bɛ kabaya bi a sigilen tun bɛ ɲɔ bolo a bɛ kabaya a ko n'a k'an ye jimi fɔ yɔrɔ nin na k'a bɛ fa don na ne ko n ko sini ne bɛ taa jimi fɔ yɔrɔ nin na muso min fana n'o fɔ tele saba y'a bolo a ka saya la a kɛra a sara ɲɔ bolo k'a bɛɛ b'a kalama ne kabaya mɔrɔ de y'o fɔ o kɛra o tɛmɛna donc janjo fɔlɔ o de voilà janjo filanan walima sabanan janjo filanan Mayiga o kɛra Konakiri n ye siɲɛ fɔlɔ kɛ siɲɛ filanan n bɛ jigin yɔrɔ kelen pe min na n jiginna ye maniya marché nɛnɛ n'i y'a fɔ Konakiri ka bɛɛ b'a dɔn marché nɛnɛ donc n jiginna ye siɲɛ filanan Laginɛka soma dɔ tun bɛ ne sanfɛ parce que an ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ la kulu bɛ ɲɛfɛ donc Laginɛka soma min bɛ yen muso dɔ tun bɛ taga a fɛ muso taara a fɛ baarabolo ma donc a mɛnna a bɛ boliboli la ɲɔgɔn kan a ma bɛn a y'a ka manamana ko ɲɛsin a ma muso nin y'a to yen a nana ne fɛ a don a tɛmɛna a ye muso sigilen ye kuru da la donc a taara ka taa plainte tigɛ kɔya poliso la a yi nana pick-up 5 bon ko an ka wuli ka taga a fɔlɔfɔlɔ la famakɛ y'a sen samarama dɔ da la ne ko n k'a kana sen samarama la don bon kɔnɔ n'a y'a la don n ko min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la sisan ala y'a kɛ a y'i dɔn wasolonka muso dɔ tun bɛ yen jalolaka de don a bɛ kalanaka de don donc a ko n balimakɛ ko ka bɔ min ne ko n ko ka bɔ kabaya ko bɔn ko n mamusonin de y'ale donc n k'a to ale ka don ka se ka n ɲininka ne ko non i bɛ se ka to kɔfɛ i bɛ ɲininkali kɛ n'i kɔni donna a tɛna bɛn donc ala y'a kɛ a ma don donc a tora yen a y'i ɲininka ko cɛ ye min fɔ k'a bɛ fɛ k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne ko non ko ne tɛ wala ten a ko ne ma taa ten ko a tɛ fɛ ka n lamaloya quoi n ko bon ko ne yɛrɛ fana bɛ fɛ ka maloya ɲini parce que n bɛ fɛ ka ko dɔ ye ka ko dɔ lɔn quoi donc o yɔrɔ la a y'i kana bɔ ala mɔgɔ ma a ye bɛɛ nana a don ne kelen pe de y'a bɛɛ labɔ likisɛ la a don o kɛlen maniya donc an y'o ko kɛ k'o ban a ye ban ka ne ka numéro ta ka n wele ko n ka n sabari ka na ne ko n ko ne tɛna taa o cogo la donc a b'a to sini 10 heures waati n bɛ taga donc an bɛnna o ka sini 10 heures ne taara ka bi cɛ sɔrɔ yen a ye ko n ma ko mɔrɔ ko i ni cɛ bila ɲɔgɔn na k'i ko k'i b'a faga qu'est-ce que ko i da o kan ka kɛ wa ne ko n k'a ni wasolon suma de ye fagaliko kuma tɛ bɔla an da parce que an bɛ s'a la de an ka baara de don an degeni don a la wasolon n'i ma kɛ feerekejugu ye i tɛ se ka kɛ suma ye o n'i ma kɛ tiɲɛlikɛla ye i tɛ se ka kɛ suma ye wasolon parce que e ka bonda ni dɔ ka bonda de selen ɲɔgɔn ma o kɛlɛ kɔnɔna na donc jagoya i bɛ feerekejuguya karan o de kosɔn wasolon feerekejuguya tɛ ban a fagali tɛ ban a sumaya tɛ ban quoi donc o ko nana nin cogo la bon ne kɔni ko n ko cɛ ko ne ko n b'a faga bon a y'a fɔ a ye n'an nɔ ka k'a fɔ a k'a fɔ kɛnɛ kan yan a ko non ko muso de wara fɔla ye muso fana sigilen muso ko k'ale da m'a fɔ ko depuis n bɔra e fɛ ko ma se k'i ni y'a kanu kɛ ko kuma fɔ n ko n t'a fɛ donc i nana n sɔrɔ e y'o kɛlɛ kɛ donc n fana ko cɛ ma n ko bon n ko tile 3 i b'o bila i hakili kan ne kabaya mɔrɔ fana de y'a fɔ n'an komi ko ne ko ne b'i faga tile 3 o fana b'i bolo n'i ma se ka ne faga kɔnɔ ne b'i faga kɔnɔ bon a fana sara ka bɛn tile 3 ma a musokɔrɔba bɛ n bɛ jigin lumi yɛrɛ la marché nɛnɛ a tɔgɔ mama d'accord donc voilà a bɛ ten voilà donc o b'o yɔrɔ la ni diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo ka Guinéen bɛɛ fo i tɔgɔ la baasi t'a la i da sera mun ma sisan Ligise Kɔrɔtɛ an da kun na sisan a b'an ɲininkali kɔnɔ komi i donna kɔnɔ an ka baro la ka bɔ wasolon bɛɛ an ka ne ka mɔgɔ ye k'i jɔ k'i dana tigɛ komi Ligise Kɔrɔtɛ d'i ma gɔni fɔlɔ kunda siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ o ye e kabaya mɔrɔ yala Ligise Kɔrɔtɛ ko a bɛ aw dɔrɔn de ka bonda la wasolon ye wa walima aw dɔrɔn de ka sɔrɔbaga ye bi an bɛ bi tile min na wasolon kɔnɔ walima Kɔrɔtɛ suguya wɛrɛw bɛ yen tuguni mun tɛ Ligise Kɔrɔtɛ ye ni aw bɛ baara kɛ n'a ye
bon diden kɔrɔta a bɛ se ka sɔrɔ wasolo bɛɛ n'a yala yɔrɔ de don ne yɛrɛ fana m'a sɔrɔ n fa ka bonda la ne ka yala de y'a kɛ n y'a sɔrɔ i y'a faamuya donc o b'o cogo la ligisɛ kɔrɔtɛ nin na Mayiga a bɛ yen namara t'a la mais a bɛ se ka sɔrɔ wasolonka wɛrɛ bolo dɛ n kɔni ma ko lamɛn a ye bolo fɔlɔ mais min kɔni bɛ se k'a kɛ pratique la ne le i y'a faamuya n'a gɛlɛyara n bɛ se k'a kɛ ka n yɛrɛ kuma bɔ o bɛ se ka kɛ donc kɔrɔtɛ ko fana na kɔrɔtɛ ju b'an ka bonda la a bɛ yen a bɛ dilan mais an facɛ yɛrɛ ka fɔli kɔnɔ minnu tɛmɛna olu tɛmɛna mais ale tɛ fɛ an k'a kɛ tiɲɛlikɛla ye k'an b'a dilan k'a garder an bolo ko tɛ banna ko du tɔgɔ ka bɔ a fɔ ma ko dɔ kɛ ka taga n'o ma latɔn donc k'a kɔni bɛ min fɔ n ye k'o le y'o ye donc Mayiga an kɔni bɛ se k'a labɛn k'a bila n jigi la ne mɔgɔ fana y'a kɛ ni an k'a essayer voilà donc an fana b'an ka sira tɔgɔ Mayiga donc o le kabaya mɔrɔ n jɛnɛ kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma foli di wasolonka bɛɛ ma ka foli di kabaya ka bɛɛ ma i tɔgɔ la mɔrɔ ka telefɔni numéro o de b'a tɛmɛ vidéo duguma tan ni mɔgɔ min y'a wele nin na walima minnu bɛna émission sɔrɔ whatsapp groupe sanfɛ 73 48 97 02 o y'a ka Mali numéro ye Laginɛ numéro a yɛrɛ da bɛ tila ka s'a ma dɔɔni donso n diyara n ye kosɛbɛ bi 2026 tile nin na bi wasolo soma cɛkɔrɔba kɔni a caman ɲɔngirila dɔɔni u denw n'u ka kalanden kɔrɔbaw olu de bɛ kow kunna yala bi mɔrɔ ni wasolon somaw cɛ bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya na i koɲɔgɔnmaw yala aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa yala a tɔgɔ aw bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ wa yala farinya de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa walima adamadenya mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ d'accord Mayiga ne yɛrɛ bolo foyi tɛ ne ni wasolon soma cɛ ni min kungo wulila ni min fɔra n ye n bɛ taga ni n ma taa n bɛ n dɔgɔnin Madu ci wasolon soma bɛɛ fana b'o dɔn ni n ma sira sɔrɔ n bɛ Madu ci n'a ma b'i sɔrɔ voyage la n yɛrɛ bɛ taga donc o kɔni bɛ n ni wasolon soma cɛ ne kɛlɛ kɛra min kɔnɔ n t'o dɔn dɛ mais ne t'a la kɛlɛ tɛ ne ni wasolon ka foyi cɛ a denmisɛnnin mɔgɔba mɔgɔ fana tɛ yen fana i b'a fɔ ko ne ni mɔrɔ kɛlɛlen o tɛ yen donc o kɔni bɛ yen kabaya mɔrɔ n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma i ka kalanden bɛ yan n'i ka yamaruya ye dakuruɲa fila n'o ye Jalo ye kuma caman b'a ye nɔfɛ voilà donc kalanden min bɛ tɔgɔ la fɛn o fɛn bɛ yan fɛn o fɛn tɛ dakuruɲa fila Jalo i b'o foli kɛ filɛli jama la walima ni min b'i bolo ka fara kabaya mɔrɔ ka kuma kan i b'o fara a kan an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali ko bɛɛ dansɔgɔ bɛɛ ni ko Mayiga a yɛrɛ bɛ fɔ an bolo kosɛbɛ ka nɛnɛkɔrɔ yɛrɛ fo n'o an bɛɛ karamɔgɔba ye n'o y'an jigi sɛmɛyɔrɔ ye ka fo ka barika da kosɛbɛ a yɛrɛ fana bɛ fɔ an bolo dan tɛ foli min na aw sera k'aw sen ta ka bɔ kɔnɔkɔrɔ fo yan o fana diyara n ye i y'a faamuya n bɛ min fɔ lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen ye ne karamɔgɔkɛ de ye kabaya mɔrɔ ye ka su ko ka dugu jɛ i y'a faamuya ne ni mɔrɔ na janyo caman kɛ a tɛ ban fɔla quoi Mayiga i y'a faamu ne ni mɔrɔ na janyo caman kɛ a tɛ ban fɔla ka karamɔgɔ Musa ninnu bɛɛ lajɛlen fana fo faraba ninnu fana bɛ yan bɛɛ folen de don ɲɛnama ye fɛn dɔ ye kalanden fitiriwale ka ca bi dɛ kalanden fitiriwale ka ca bi i bɛ dɔ kalan bi n'a wulila ka tile 15 kɛ ka dɔɔnin sɔrɔ a fana b'a fɔ ko k'a bɛ dɔɔnin k'a yɛrɛ ye karamɔgɔ barika tɛ ɲini bilen foyi foyi bon ne Jalo kɔni bɛ min fɔ soma kalanden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an karamɔgɔw barika ɲini i y'a faamuya an ka karamɔgɔw barika ɲini an ka kalan k'a kɛcogo la an ka kow to a tocogo la n bɛ fili ka dan kuma kɔnɔ ye karamɔgɔ Mayiga aw folen don kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ k'an filɛ bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla bɛɛ lajɛlen folen don nɛnɛkɔrɔ ka kalanden don baasi t'a la merci Jalo n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma donc an bɛ kalanden bɛɛ fo mɔrɔ balima fɛn fɛn bɛ yen minnu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ bonya bɛ émission na kabaya dugutigi fo k'alimami fo karamɔgɔ mɔrɔ émission a bɛ ka sensɛn ka taa ban wala dɔɔni mais komako bolo ma donc i b'a fɔ ko i ni komatigiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais somaya yɛrɛ kɔnɔ o yɛrɛ mɔrɔ sigilen bɛ dɔɔni bonda jumɛn de ma yala i ye jinɛtigi de ye wa walima i ye laturudala de ye wa walima jafilenw de b'i bolo walima basiw de b'i bolo i bɛ baara kɛ ni minnu ye k'o fara cliché ni dalu wɛrɛw kan d'accord Mayiga sumaya kɔni a ko ka ca jinɛ kɔni tɛ ne fɛ jinɛ tɛ n fɛ donc an bɛ kalan na yiriko la parce que an ka bonda yɛrɛ yiri bonda de ye
bɛɛ b'o dɔn banabagatɔ furakɛ hali n'i taara ne ka so sa i bɛ banabagatɔ sɔrɔ yen donc daga b'an bolo an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye bisi fɛnɛ bɛ yen bon daga min bɛ ne yɛrɛ bolo min bɛ se ka mɔgɔ lakana ka fanga d'i ma k'i lɔyɔrɔ d'i ma o ye balimadaga ye bon balimadaga nin a dɔnko ka ca kosɛbɛ parce que a bɛ se ka na banabagatɔ a b'i kɛnɛ hali kana se fatɔ yɛrɛ fɛnɛ ma waati tɛmɛnen fatɔ min tun bɛ ne bolo a bɛ se mɔgɔ 3 donc alihamudulilayi olu kɛnɛyara daga nin bolo banajugu kɔni n'a b'i kan balimadaga nin dɛsɛli ka gɛlɛn ne bolo kosɛbɛ ni a kɛra mafa fɛn ni ne bolo donc an kɔni bɛ furakɛli kɛ nin cogo la balimadaga o y'an ka bonda daga ye bɛɛ b'o kalama o fila fɛnɛ ni hali n'a kɛra wasolon a bɛ se ka kɛ doncogo b'a la sinon an ta yiri ni olu ta yiri tɛ se ka kɛ kelen ye parce que a sɛbɛnlen de b'a an ka mɔgɔ wala kɔnɔfɛn tɛ kɛ kelen ye i y'a faamu donc dugadaga fɛnɛ bɛ yen kabaya satigila baara bɛn ni dugadaga o de fɛnɛ ma bɛɛ fɛnɛ b'o la o daga kelenw de tun b'a jigi la donc o dagaba o fɛnɛ bɛ yen parce que o bɛ suguya kɛlɛ a bɛ mɔgɔ jugu kɛlɛ a bɛ banajugu kɛlɛ donc o fɛnɛ ka baara bɛnn'o ma donc dɔ fɛnɛ bɛ yen o ye namadaga ye namadaga o ju bɔra n bolo laginɛ donc o fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ bɛ baara kɛ a bɛ subaga minɛ parce que ale ni nakolonka bɛ taga ɲɔgɔn fɛ donc o de don karamɔgɔ Moro n diyara n ye kosɛbɛ halisa an kɔni tɛ segin ka foli d'i ma ka sabu kɛ i ye wulikajɔ minnu kɛ Actuel Media ko la su fara tile kan i bɛ na an kɛnɛw kan i bɛ bolomafaraw d'an ma walima i bɛ cidenw bila ka taa ka bolomafara d'an ma n'i ma se ka san mun sɔrɔ donc o bonya o ye anw fa kosɛbɛ o bonya masegin foli an b'o k'i la su ni tile ka kabayaka bɛɛ fo ka wasolonka bɛɛ fo o bonya kelenw kɔfɛ tuguni karamɔgɔ Moro émission an bɛ ka sɛnsɛn ka taa ni n ko bi n k'i ka ladilikan walima folikan dɔ di bi wasolon somɔgɔw ma walima a ka jan Mali soma bɛɛ ma i bɛ se ka mun de fɔ somɔgɔw ye denmisɛnnin fara maakɔrɔba voilà Mayiga ni ɲininkali diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que n tun bɛ fɛ ka nin de fɔ ne ka kalan kɔnɔ ne ye tɔɔrɔ min kɛ i bɛ suma denmisɛn caman na bɔ i tɛ se ka kɛ min bɛ ka sumaya tɔ manɔgɔ ka ko la gosi dɔɔnin o ye karamɔgɔya de ye dɔ bɛ boli bi o bɛ taa ka taa fɔ i ma n bɛ fɛ k'an karamɔgɔ kelen san kelen o bɛ boli o bɛ taga ko karisa de ye n kalan donc o bɛ taa lagosi sɔrɔ a bɛ taa ko caman min na a tɛ bɛn donc mɔgɔ min n'a kana e de bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ donc nin bɔlen kɔfɛ ne bɛ fɛ ka ladilikan min di soma in ma mɔgɔkɔrɔba in fɛnɛ ka bonya b'a la a ka jilaja tɔgɔ nin kana tunu ni min ma se ka dalu ɲini a ye jilaja ni min kɛcogo ka min diya o se ka dalu ɲɛnama d'o ma o se ka wasolon kuma bɔ sinon kalan tɛ ka se k'a k'a kɛ ɲɛ ma ne kalan ma se k'a kɛ a kɛ ɲɛ ma i mago tɔgɔ min na i mago fɛn min na i t'a sɔrɔ parce que e ko k'i bɛ taa jama karaba e mago baara min na k'a kɛ mɔgɔ ye n'a ma ɲa a tigi tɛna segin a bɛna tila ka kuma wɛrɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ mais e k'a kɛ min y'a ɲɛna o bɛ mɔgɔ wɛrɛ wele o bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ wele a ma se wusulan ka kɛ ta la a ma se dɔwɛrɛ ka kɛ i ye baara min na donc n'i sera o la ka ban i ka ko bɛɛ bɛ sigi o kɔnɔ donc somaden bɛɛ k'i jilaja ka kalan kɛ i bɛ kalan muɲu Mayiga n'i ye san damadɔ k'a la i karamɔgɔkɛ b'i kɔnɔ jɛya i ye ko i kɛcogo n'a diya san 3 i bɛ se ka baara dɔ k'i yɛrɛ ye i y'a faamuya ne yɛrɛ ye n ka kalan tɔ laban kɛ Bakɔ Jikɔrɔni n ba dɔgɔkɛ fɛ Yɔrɔ Kamara Bakɔ Jikɔrɔni mais ne ye tɔɔrɔya min ye yen ne yɛrɛ de bɛ se k'o lakale nin fɛnɛ bɛ dɔ kalama a la nin ye Bakɔ Jikɔrɔni ka ye donc o mɔnna n senkɔrɔ ye donc ne ka kalan kɔni n y'a kɛ fɛn min dira n ma n y'a ɲini barika fɛnɛ kɔnɔ n ma si sunya n ma namara donc soma kɔni k'i jilaja i ka kalan kɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔkɔrɔba kɔni an bɛ yafa deli ka i fɛ a ye kana minɛ kunun ko in ma a ye ni dalilu gɛlɛn ka t'i da a ye ka dalilu gɛlɛn di a ye minɛ mɔgɔ in ma Mayiga i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman kɔ kɔnɔ tɔgɔ bɛ yen mais n'a a ye sara i b'a sɔrɔ lu lankolonyalen don dɔwɛrɛ tɛ olu b'i ta diya de fɛ diya a bɛ ban donc mais n'i ye sɛbɛn ɲini fo k'i sa i ka bonya ni i ka majigi ni i ka tɔgɔ a bɛ to a ma mais n'i ma se k'o kɛ i ka tɔgɔ tɛ to a ma i ka bonya tɛ to a ma donc o kɔni lalili de k'a di suma bɛɛ lajɛlen ma Moro n diyara n ye i dansogo ni ko an bɛ foli d'i ma émission a sera kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ ko i dansogo i sɔnna k'anw bisimila bi a diyara n ye kosɛbɛ nka Moro yala sumaya in kɔfɛ baara wɛrɛ bɛ yen wa i bɛ mun kɛ wa ka sabu kɛ mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ sumaya kɛ u bɛ baara wɛrɛ kɛ walima u bɛ sumaya kɛ u bɛ muguci kɛ n'o ye donsoya ye olu fila tɛ ɲɔgɔn cɛ mais ni baara wɛrɛ bɛ yen tuguni a kɛra bilola baara ye sa o a kɛra ko wɛrɛ ye sa o n bɛ fɛ i k'i da don o la bi komi diɲɛ mɔgɔ ɲɛ b'an na bi nin ye siɲɛ fɔlɔ ye fana ka kuma Actuel Media kan donc fɛn dɔw bɛ yen a kan k'olu ɲininkali k'i la i danso Mayiga ne ye donsoya kɛ kabaya ne donso karamɔgɔ le kabaya ninnu ka feere
ne ye donsoya kɛ ka san kelen kɛ 2004 ne ye lu balo sogo la ne kabaya mura kabaya ka bɛɛ b'a kalama donc 2004 ne y'o maɲumako kɛ ka lu labalo donc o tɛmɛna sumaya fɛnɛ kɔnɔ donsoya nana jɔ parce que a yi fila tɛ se ka ɲɔgɔn bɛn ne tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ banabagatɔ kɛnɛya mɔgɔ magoɲa donc an fɛnɛ bɛnn'o de ma waso o de ka da ma kumakan laban ni folikan b'i bolo ka di anw yɛrɛ ma n'o ye Actuel Media ye ani ka di wasolon ka bɛɛ ma media Mayiga ne b'a fo a ye de kɛlen sababu de bɛ ka suma i bolo don ɲɔgɔn bolo ka bɛn na sabati ka lɔn na caya donc fɛn minnu bɛ labɛn ni an bɛ ɲɔgɔn dɔn nin kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn cɛ tɔgɔ ma donc foli belebele de bɛ se ka da i ma donc an b'a fɔ i ka baara la donc ala ka i bolo mɛn a la ala k'a fanga da i ma ala kana i mɔ la kɔnɔ ala kana i nimisa kɔnɔ o foli kɔni bɛ n bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma ni de tun b'an bolo bi anw bɛ kabaya mɔdɔ ka du kɔnɔ taliko donc an wulila ka sɛgɛrɛ bamakɔ yan taliko a sigiyɔrɔ bɛ yan ni sera ma lɛmɛ ɲɔgɔn la n'i y'a wele a ca ala fɛ n'a ye nɛgɛsɔn di aw bɛ ɲɔgɔn ye nka karamɔgɔ mɔdɔ i ka laginɛ telefɔni numéro i m'o di dɛ i t'o ɲama i k'o di ani i sigilen bɛ yɔrɔ min na laginɛ ka sabu kɛ a bɛ taga segin kɛ bamakɔ ni laginɛ voilà bon n sigilen don Conakry n bɛ taa Maniya n jatigiya fɔlɔfɔlɔ de ye yen mais n yɛrɛ ye du jɔ Wankinfɔ o bɛ Kɔya n yɛrɛ ka du jɔlen bɛ Wankinfɔ a bɛ Kɔya donc ni n taara n bɛ taa foli kɛ fɔlɔ sani ne ka minɛn bila n ka so n bɛ taa foli kɛ n jatigiya la k'a yira ko n nana ka sɔrɔ ka taa n ka so donc o bɛ yen laginɛ téléphone numéro 620 22 27 97 620 22 27 97 o laginɛ numéro ye merci Moro donc ne tun b'an bolo bi alamisa Actuel Media sanfɛ an bɛ foli di bɛɛ ma an fɔ k'aw kan bɛ alamisa wɛrɛ dɔnni kɛnɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ mun bɛ lase aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Isaka Mayiga aw dansɔgɔ merci